lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ye alamisa ye mai kalo tile 23 san 2024 min ye nɛgɛsoboli ye fala ye u b'a fɔ min ma ko ka boli Sikaso kɔnɔna na e ko Marokokaw m'u ka jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ bi Maroc de kɛra premier bi dɛ ka Mali da o kan ka Côte d'Ivoire kɛ ka o datugu an ma taa surunya Buwake la wa o ye Côte d'Ivoire kasa ta jagoya t'u ka fanga sɔrɔ ye wa n'an bɔr'o la denmisɛnnin fitinin dɔ san 12 ale tora ba la Bafulabekaw fɛ yen min ye Gawokaw fɛ yen labɛn bɛ sen na yaasa min ye ɲɔgɔn dan ye n'o ye dɛfu ye ale ko denmisɛnw bɛ ka ɲɔgɔn wala ka se ka hakililajugu kɛ bamanciwale n'u ka walekɛbaw u kɛlen don ka goni sigi nin waati in na Yuwarikaw kun armée ale ka taali kɔfɛ ale y'i kɔ don fala yi u bɛ ka fiɲɛ tigɛ Yuwarikaw la nin waati in na dɛ a ko gɛlɛyalen don kɔkan kibaruyaw la Laginɛkaw ka kiiri min kun tɔgɔ dalen don septembre kalo tile 28 na n'o kɛra maafa ye san 2009 na Konakirikaw fɛ an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan wala an fana ye janjo dɔɔnin kɛ koyi dadisi tile y'an sɔrɔ yen fo ka taa se Alpha Sigirima président la an y'o bɛɛ kɛ Ginekaw fɛ yen an taara ko dɔgɔkun kelen mission coup d'état y'an sɔrɔ yen on s'en reste ko k'u bɛɛ bila u si kaso la Dazis n'a nɔfɛ ɲɔgɔn mɔgɔ 7 ko k'a bɛɛ lajɛlen bila u si kaso la min ye Guinée fanga sinamatɔnw ye fala ye olu fana wulilen don k'u jɔ nin waati in na ko min ye furancɛla fanga ye u fɛ yen décembre kalo nata tile 31 k'a ti tɛmɛ o kan dɛ fanga sinamakaw ko ten Botswanakaw fɛ yen min ye Botswana jamana ye olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni Anglais bɛ fɛ ka olu gɛn n'o ye Angleterre ye k'u ti jɛn ni olu bisimilali ye cogoya si la Angleterre ale bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka maa minnu taalen don u fɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo u bɛ k'u bila yɔrɔ ɲini k'u bɛna n'u ye Botswanakaw fɛ olu ko petu o tɛ taa ye Egyptekaw fɛ yen olu ka ba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Nil maa ta mobili dɔ kɔni taara warankata o kɔnɔna na yen maa 10 o de fatura o ko senfɛ Donald Trump ko a ka kiiri kuma bɛ ka caya dɛ ko yalama ko n'a ma kɔlɔsi le 5 novembre k'a na ye cɛbɔ kɛnɛ kan wa sabula nominali min kɛlen don fala ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to maa minnu bɛ yen n'olu b'u lankolon bila n'o ye pɔrɔnotigiw ye a n'olu de karilen don ɲɔgɔn na nin kiiri in na a kuma cayara dɛ Burkinakaw fɛ yen olu bɛ labɛn na ka taa u ka assise nationale kɛnɛ kan o bɛ daminɛ sibiri nata Niger jamana premier ministre ale tun ye maa mafalen dɔ sugandi u ka jamana kɔnɔ fala ye k'u k'a lajɛ u bɔli min kɛlen filɛ nin CEDEAO la a bɛna na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye u ma ani CEDEAO ka sanction wagati u ye kɔlɔlɔ jumɛnw sɔrɔ u bɛ se ka mun boloda o maaw tilar'u ka baara la u y'o di Niger premier ministre ma bi ko maa kan ka nin sɛbɛn ɲini k'a hakili jagabɔ baara kɛcogo k'a ɲɛna sabula Niger k'ale bɛna na kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu de ta k'u don ba la nin waati in na yaasa u ka jamana yɛrɛ ka se ka yiriwa a yɛrɛ ye nin ye kumala kumabaw ye an bɛna minnu walawala sɔɔni sisan n'an bɔra e fɛ yen ayiwa fala ye yani an ka don babu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu y'a yira k'a fɔ ko u ma jɛn ni furancɛla fanga banni anw fɛ furancɛla fanga ka continueli u ma jɛn ni a ye k'a kun kan ka jɔ mars kalo tile 26 n'u kun ye déclaration kɛ parti politique ni jamanadenw ka tɔn ko minnu bɛ kɔ kan n'u ko k'u b'a fɛ ka u damana gouvernement ni premier ministre ni CNT sigi
k'u kun ye wele bila u ma ko n'u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ u ko ko u n'olu tɛ se ka jɛ ka baara kɛ fala ye su in na an n'an da don o tɔ la k'o fɛsɛfɛsɛ aw ko exil anw bɛ kɔnɔna na han o tɛ se k'anw di kasoladenw ma yan sa wa u ko ko k'olu kɔni jɛra n'a ye k'a fɔ ko furancɛ fanga a banna u b'a fɔ k'u t'a lakodɔn olu jɛra n'a ye fana k'a fɔ an bɔra ka dialogue min kɛ sisan o ye jaabi min di olu ma jɛ n'o jaabi ye u tɛ jɔ o kɔrɔ u t'o dɔn u t'o lakodɔn wa u ka maa minnu taara kɛnɛ kan fana u m'u ci ko nka ko k'a fɔ ko olu de k'u to Bamakɔ yan ko ka don mɔgɔ ka gouvernement na k'u t'o la dɛ donc o y'an ka kuma kunfɔlɔ ye Wolomasiri Tabaw ka chef d'état major ale ka batakiw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ sen na armée fɛ fan caman fɛ ko olu na to sen na min ye baara ninnu ye a fanbaw olu bɛna tali kɛ Segu San min ye Baɲangara kɔnɔna na yaasa samiya ale baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta min ye Bamancɛ wɛrɛ ni Jogawɛrɛ kɛbaaw ye bɔda tigɛlen kɔ u la Moritani yan fan fɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u caman dagalen don Yuwaru marabolo kɔnɔna na ni tu kɔnɔnaw la yen o de la bi min ye Yuwarukaw ye da bɛ olu ye Sunati u ye maa ninnu fana u bɛ ka baara caman labɛn k'u to yen sabula duguladenw y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka taa batiriw san tugun u bɛ ka taa batiriw san ten min ye dugu jukɔrɔ mugu bɛ dilan ni minɛn minnu ye u bɛ ka olu fana san maaw yɛrɛ fana u bɛ ka olu minɛ cogo u bɛ ka olu minɛ min ye kamalenkɔrɔw ye olu bɛ se ka fara u kan cogo min Yuwaru n'a lamini ko armée taara baaraba min kɛ dɔgɔkun daminɛ na ko n'u kun sera ka to yen fala ye o ji tun bɛ olu jɛ nka armée kelen filɛ k'i kɔ min don nin ye a kɛlen don degun ye olu ma Tomiyankaw olu bɛ kalan na kalan min n'o ye ka maaw lafaamuya basigi ni lafiya o nako ɲuman na kɛlɛw olu cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka kɛ cogo min u ye denmisɛnnin maa 20 ta k'olu bila Tomiyan bɛrɛ kɔnɔna na u ka hakilila falen kɛ yaasa u yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min ni fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ nana a bɛ se ka kunbɛn cogo min kɛlɛw bɛ se ka ban cogo min fo ka taa se baaraw kɛli ma waleya in sa ale musaka bɔra yɔrɔ min na sa o ye ada ye n'o ye Autrichɛnw ka baɲumankɛtɔn ye n'ale bɛ an fɛ yan ko min ye cɛfɔ ni kanbɛ ye k'o kɛ wa u ma da Mali dɔrɔn ma koyi Mali ni Burkina bɛ dancɛ bɔ dugu minnu na u y'olu fana wele Sikasokaw olu fɛ denmisɛnnin 24 minnu bɛ ni bolomayɛlɛma yɔrɔ b'u bolo n'u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye olu kɔni ye musaka sɔrɔ musaka min n'o duru ma sa o ye u ka t'u bolomayɛlɛma waleya in bɔra maa min yɔrɔ sa o ye Sikaso conseil régional ye a n'a dɛmɛjɛkulu n'o olu ye agropastoral maaw ye ni kɔni bɛna kɛ sa maaw ye maa minnu filɛ nin n'olu kɔni bɛ baara kɛ sɛnɛko ta hukumu wala fala ye an ye nin de fɔ o sɛnɛ lakana basigi lafiya dumuni maa minnu b'o baara la a y'olu dɛmɛ o ka fisa na anw tubabukan fɔlaw ye yan dɛ anw bi yan papier de b'anw bolo don o don ouverture clôture o tɛ taa ɲɛ o sɔgɔmada in na Sikaso kɔnɔna na Mali tɔgɔla nɛgɛsoboli min bɛ sen na Sikaso kɔnɔna na bi u ye kilomɛtiri 104 de boli a 104 boli kuncɛ yɔrɔ Maroko ale kɛra fɔlɔ ye Mali ka Cɛkɔrɔ Jalo o kɛra filanan ye min ye Kɔdiwarikaw olu kɛra sabanan ye ko sini u kan k'u kunda Kucala kan u kun kan ka boli kɛ ka taa nka ko lakana ko u siranna maa tɛ yen min bɛ se ka u lakana sira in kan ani ka escorte kɛ u y'o bɔ a ma u kɔni bɛ taa Kucala sini n'u sera yen sa Kucala yɛrɛ kɔnɔna na boli min labɛnnen u bɛ sɔrɔ k'o kɛ ka sɔrɔ k'u kunda Segu kan Segu fana kɔnɔna na boli kan ka kɛ ka sɔrɔ ka bɔ Fana ka na Bamako karido a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ Bamako yan donc baara tɔ o de ye nin ye nɛgɛsoboli keba ale b'a sira kan an ka ndolatila min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Abubakar Jara senior ko ale taara air de Congo kaw fɛ yen min ye senior ye joliba ndolatila don u y'a jira ka wasa ko min ye AS Vita Club olu de kɔni na a ye tɛgɛnɔ bila la sɛbɛn na kamalen paraît-il que a sen ka di han min ye Kinshasa n'o ye Congo faaba ye ko a n'u na contrat kɔni bolonɔ bila san 2 contrat don senior a na kɛ an ka championnat na ŋana don han tandis ko o de don joliba tɔgɔ la wa min ye équipe nationale a y'o fana kɛ
irigbi ko ale kun salen no an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se k'ale lakunu k'u ye kɔnɔri sigi fan fila minnu bɛ ɲɔgɔn na yaasa olu ka se ka bɛn yanni olu ka bɛn a ko la sa fédération u ye minisiri kɔrɔ Adama Kone u ye ale ta ka bila ko in ɲɛmaaya la min ye baaraw ye ale ka se ka o kɛ fɔlɔ ale kɛrɛfɛ sa a yera k'a fɔ ko min ye bureau ye bureau kura ye Modibo Nama Traoré n'o ye colonel ye ale b'a a la Mamadu Sidibe ka taa senate ma ko olu bɛna kow ɲɛnabɔ fɔlɔ Mali ale ka SMSS maaw bɛ taama na kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔnɔwari min ye Isaka Kone n'ale ye SMSS directeur a n'a ka cɛdenw u taalen no kalan n'a ye dɛmɛ bɛ se ka ta cogo min min ye maa minnu taalen no sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka musaka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ka don bɛrɛ la kuma tɛ sɔrɔsilakaw min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye école karamɔgɔlakaw ye olu bɛɛ lajɛlen ka musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛnɛ cogo min ani fonctionnaire tɔw bɛ fɛn fɛn bɛ retraite la ka se k'a bɛn nɛgɛmɔ k'a baara kɛ k'a ɲɛ u taalen no o kalan na kɔrɔwarikaw fɛ yen Isaka yɛrɛ ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ye kunu a ka kalanden minnu bɛ sa olu kɔni bɔra k'a kunbɛn basigi ani lafiya kɔnɔna na Ablaye Diop ale y'a yira k'a fɔ ko min ye AES ye ko nin y'a a sigilen sen kan ka ban koyi ko kɔni tɔ tora jamanakuntigiw de ta ye ko n'o tɛ Mali Burkina Niger k'u ye lajɛ min kɛ nin kalo in tile 17 n'o o ye baara ye tali kɛ AES yɛrɛ sigini n'a denwuli sɛbɛnw dilanni na ko baaraw kun cɛli yanni u ka tila bɛɛ la u sɔmina joona ka taa yira min ye général de brigade Abdramane Chani na ale k'i ɲɛ d'a kan a n'a tɔɲɔgɔnw n'o o ye Asimi Goyita ni Ibrahima Traoré ye olu k'u fɛlaw di a la min ye sɛbɛn in ye fala ye k'a tɔgɔ de bɛna kɛ ko charte libre tako gourma a bɛ tali kɛ sa min ye kɛlɛkɛkow sigida kow yiriwali kow jamanaw yɛrɛ bɛ se ka ninjugawale ni bamanjawale kɛbaaw k'olu kɛlɛ cogo min k'o kɛ yɔrɔ belebeleba ye min bɛ sigi jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ baaraw olu kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sigi sen kan cogo min Ablaye Diop ko baara kɔni tɔ tora dɔrɔn jamanakuntigi olu ka ɲɔgɔn ye ka sira k'o labila k'a yira k'a fɔ ko a baara bɛ se ka kɛ kɔkan kibaruyaw la Laginɛkaw ka procureur olu y'a yira k'a fɔ sa ko min ye kiiri min tun bɛ sen na n'o bɛnna maa minnu fatura stade du 28 septembre la Conakrykaw fɛ yen san 2009 san n'o ye 2009 ye k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra koyi Musa Dadis Kamara ale n'a nɔfɛma sɔrɔsi ɲɛma 6 k'u y'olu minnu tun bɛ fanga jɔyɔrɔ bɛ u bolo a waati ni jamana ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ u bolo procureur n'o o ye Algasim Jalo ye ale kɔni ko k'u bila u si kaso la koyi si kaso in fana ko o yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko k'u bila baara gɛlɛnna baara min n'o bɛ tali kɛ fo u tɛ ɲinɛ a kɔ san 30 baara gɛlɛn ko ka u bila u la ko wa ko n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen ko nɔminɛli ka sigi u kan ko adamadenya yɛrɛ k'u ye dangari o la k'u ye maafa kɛ ani ka maa nimatɔrɔ kɛ ani ka bin maaw kan ko u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ale Laginɛ kelen kɔnɔna na ye fanga sinamatɔnw olu fana wulilen do k'u jɔ ko min ye furancɛla fanga in ye n'o o b'u fɛ yen k'a tɛ se ka tɛmɛ cogo si la décembre kalo nata in tile 31 kan ko komi i n'a fɔ u ye layidu di cogo min maaw ma premier ministre min b'u fɛ yen sa n'o ye Ba Uri ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ni maaw na ɲɔgɔn ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ min ye Laginɛ ye ale ka furancɛla fanga bancogo ɲuman na sabula ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kalata kɔni tɛna na se ka kɛ ni k'i bɛ collège convoqué sisan o ye kalo 6 ko ye yanni kalata cɛ san yɛrɛ tɔ tora kalo 7 ɲɔgɔn na ye ko n'a fɔra ko ka to o ko kɔnɔ ko k'o bɛn décembre ma kɔni k'a ko a siɲɛ 1 sabasiri tɛ nɔgɔya nka Guinéenw u ka selu dalen ale wulilen do k'i jɔ nin ko in kunna kosɛbɛ ko fo kalata ka kɛ min ye sɔrɔdasiw ye k'olu ka taa ka bɔ yen fanga la ye a ka di civiliw ma Burkina Faso kaw olu bɛ labɛn na u ye welewelemada kɛ k'a fɔ ko u ka assise nationale o bɛ daminɛ sibiri don nin kalo in tile 25 a n'a tile 26 n'o ye kari ye ko ɲɛmaaya yɛrɛ a bɛna kɛ u ka furancɛla fanga ɲɛmaa bolo n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye lajɛ in k'a kɛ kun ye min ye transition tɔ bɛna kɛ joli ye a bɛna kun cɛ cogo di ko sabula min ye olu fana fɛ ye juillet kalo tile fɔlɔ o kan ka kɛ transition banni ye i n'a fɔ charte y'a fɔ cogo min ye charte yɛrɛ sa n'ale sigira sen kan octobre kalo tile 14 san 2022 ko nka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a ko kɔni tɛna se ka nɔgɔya o de la sa olu fana ka ministre min bɛ n'o ye Emile Zerbo ye
ale kɔni ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan u ka jabarani na ka ɲɛfɔli kɛ u ye assise in kɛnɛ kan k'u ye wele bila waga Burkina ka bɛɛ lajɛlen ma maa mafalen fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ u ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen na ye a kɛnɛ kan tile 2 in kɔnɔna na u na u ta n'u bila fɔ u ka furancɛla fanga tɔ a bɛna na kɛ cogo min Nigerikaw fɛ yen Niger furancɛla fanga premier ministre sɛbɛn mun n'a tun ye maaw bila k'o kɛ ka jateminɛ kɛ CEDEAO ni UEMOA u ye gɛlɛtɛ min ta ka ɲɛsin Niger ma n'o ye embargo ye o kɔlɔlɔw taara wolo mun na ale ni u bɛna na bɔli min kɛ CEDEAO la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan waati teliman na waati janw na ani don nataw la ko jɛrɛjɛkulu in kɔni sera ka baara in kɛ min ye baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛli u ko sisan Niger n'a b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw n'a bɛ f'o ma ko secteur privé ko ka o don ba la k'o yiriwa kosɛbɛ basigi ni lafiya ka se ka o sabati dun ka fa k'o fana sabati o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye sigida lakanako ye ka taa se sariya kow ma min ye impôt kow ye k'u ka olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛla nin waati in na sabula jamanadenw ye degun min kɛ musaka eko bɛrɛ b'u kun tuguni ko n'u ko bɛna na wuli k'a kɛ komi n'a fɔ kɔrɔlen k'a ko k'a ka gɛlɛ sabula min ye embargo ye a kɔlɔlɔ ko sisan a bɛ ka ye u fɛ yen kosɛbɛ premier ministre kɔni ko k'ale ye sɛbɛn minɛ ale kelen tɛ jamana ɲɛmaa ye koyi a na taa di jamanakuntigi ma u na fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa baara in laɲini bɛ se ka lawaleya cogo min na fala ye Egyptekaw fɛ yen i b'olu ka ba tɔgɔ dɔn Nil zoro ko tɛ dɛ Nil e t'a mɛn tubabukan na ko sans le Nil ko Egypte kun tɛ kɛ jamana ye o Nil in dɛ ale ye olu fana ka ba joliba ɲɔgɔnna de ye o pont de sanfɛ maa ta mobili dɔ kɔni o taara dafiri manevuru dɔ kun olu kun bɔtɔ don dɔ ka chantier la maa 10 o de sara o la min ye u ka ministre min bɛ u ka jamana kɔnɔna na kuma lase gouvernement ka kuma lase kalama ale ni kɛnɛya ko ale de kɔni ye kibaruya in di n'o ye Osan Abdel Gafar ye a ko ni waleya in kɔni olu kamana gan kosɛbɛ pont in lakananen don cogo min yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lakananen don cogo min ani siraba yɛrɛ waati a y'a sɔrɔ ko min ye jama man ca sira kan ko kumana ko chauffeur kun min bɛ de wa ou bien mun de kun bɛ a la dɔw ko kabini u wulila ka bɔ cɛ ka chantier la ko maaw sigara chauffeur la ko nka ko bɛɛ n'a ta k'a ko k'a bɛ se ka taa n'u ye ko kamalen dɔ bɛ yen o siranko jugu ko k'u ka taa k'ale na taama sen na bi ko mobili fala ye dɔw sɔmi ka ja koyi kamalen ma don koyi wa ale de tilara ka taa maaw wele tuguni k'u firila ji kan koyi ale tun taamatɔ don pɔn n'a sen na ka tɛmɛ ale de ye maaw wele ko k'ale ye nin fɔ ko kabini ale ye cɛ ye ale ma da chauffeur la u ka ɲɛmaaw ko sa ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye waleya mun y'a nana ni nin ye ka mobili in yɛrɛ lajɛ chauffeur ale kɔni kɛra su fɔlɔ ye Botswanakaw fɛ yen Royaume-Uni ale kɔni kun ye laɲinikaw fɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu talen olu ka jamana kan ni sɛbɛn t'u bolo k'u b'a fɛ k'u gɛn ka bɔ Royaume-Uni kɔnɔ n'o ye anglais ka yɔrɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u nana jɛrɛ de kɛ sa u ka ministre min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ni Botswana gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ k'u y'a fɔ anglais ka gouvernement ye ko u y'u ka ministère des affaires étrangères fɛ k'u ye laɲini mun ko olu fɛ diplomatie sira fɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo k'u bɛna na n'olu fɛ yen k'olu k'u ma k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ sini u ka taa yɔrɔ ɲini u la n'u ma ɲɛ o kɔ u k'a lajɛ jamana o jamana n'o ka mɔgɔ b'a la u ka bɛɛ lajɛlen bila ka t'i fan fɛ o ka fisa u k'a fɔ k'u bɛna bɛɛ lajɛlen suru olu kan Botswana dun ye jamana ye jamana mun farafinna kɔnɔna na ni bolokani tamaseerew don ni olu ye misali ye an ka jamana kɔnɔ an ka farafinna yan u ka bɛɛ y'a kɛcogo an'u ka baara kɛcogo an'u ka jamana yɛrɛ yiriwali ko ta nasira fɛ États-Unis kaw fɛ yen ko seerew bɛ ka caya Donald Trump ka waleya cɛjugu in na sabula min ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to yulangolomɔ filimu minnu bɛ tourner n'a bɛ f'o ma ko X ko o tournebaw ko a n'olu de karilen don ɲɔgɔn na sen maa caman de bɛ yen k'u kɛlen don k'a jalaki u ka sinimabɔla muso dɔ bɛ yen n'o b'o sinima cɛjugu ninnu bɔ ko kɔni de ye nin kibaruya ninnu ta k'u da wa ko muso in kale k'a de ye ko fo Trump de kana kiiri kɛnɛ kan koyi a ka avocat a n'a nɔfɛmaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko baabu kɔni kɛra dɔgɔkun 4 New York kaw fɛ yen min ye témoin n'o ye seere Bayirika olu de tɛmɛna maa caman fana bɛ yen maa Bayirika olu fana ye sɛbɛnw di
k'a yira k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye k'u ka nin ko jɔ ko sabula min ye Donald Trump ye maadennin tɛ wa min ye États-Unis kaw fɛ yen a cɛbɔ don fana kalata nata la nka ko bɛɛ la maa minnu ye sɛbɛn don u kalikan de ko fo ka Trump yɛrɛ ye baara la koyi sigana bɛ ka don maaw la l'Américain tɛ sariya sɔsɔ fɛ ko yala maa républicain ka cɛbɔ le 5 novembre k'a na ye kalata kɛnɛ kan wa ɲininkali kɔni bɛ yen nka min ye ko in ye ko halisa ko a ma ban sabula sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yen olu bɛna kɛ ani ka laɲiniw kɛ min ye procès tɔ in ye a ko bɛna se ka kɛ cogo min na sa Américain olu fɛ yen ale États-Unis kelen na fala ye kamalen dɔ ale ye muso furu muso min ni a n'o kɔni kabini u ye denw sɔrɔ u ti ka bɛn kamalen sariyaw y'a yira k'a fɔ sa ko den 2 de b'u bolo cɛmanin kelen ani musomanin kelen ko cɛ ka u mara muso in bɛ to ka na denmisɛnnin ninnu lajɛ so kɔnɔ kuma caman a y'a fɔ sariyatigiw ye a bana ta marifa bɛ cɛ in bolo ale dalen tɛ a la u k'a lajɛ ni n'u bɛ se ka taa marifa minɛ a la sabula kunkolotɔ don ko kunun sa min ye kamalennin ye san 34 a wulila sɔgɔma yɔrɔ min a ye kunga ɲɛ kelen k'a denmuso fɔlɔ la denkɛni o b'o darakakun a y'o fana ta kunkolo la k'o fana gosi ni marifa ye ka sɔrɔ ka mugu tɔ ci a yɛrɛ la ka su bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen kɛra su ye kibaruya dara furumuso tulo kan o ko k'ale nin fɔ sariyatigiw ye dɛ k'a y'a f'u ye ko ale cɛ in k'a kunkolo man ɲi ko marifa b'a bolo ko wa fana k'a bɛ furakisɛ ta min ye kow ye olu tiɲɛn'a bolo a ka nafolo de tiɲɛna a tun bɛ baara min kɛ o ye ka maaw ta ka na n'u ye farafin jamana la u bɛna fɛnw lajɛ ka wariba sɔrɔ o la ko kabini terrorisme ko y'o jɔ wa kamalen kɛra kunkolotɔ ye a ma se k'a ta n'a hakili ye cogo si la muso de gɛnnen filɛ nin ye wa denw fana filɛ nin ye a ye mugu ci a yɛrɛ la ka den 2 ninnu k'olu fana fatu falayi nin bɛ dan sigi an ka wulada in na ta la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 su in na an ni maître Cheikh Umaru Konare don ka se ka na kibaruyaw di transition ale kibaruyaw kan min ye démocratie yɛrɛ taabolo kibaruyaw kan diinɛ ko kuma minnu b'olu kɔnɔna na bi ka taa se sariya ko ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an ni maître Cheikh Umaru Konare bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ sa ko Ala k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 yasa ka se ka dɔ fara Mali kuran fanga kan cogo min na jamanaden bɛɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a bɛna baara belebele dɔ kolomo kari min bɛ kɛ centrale solaire kura jɔli ye sanakɔrɔbakaw fɛ yen nɔ min bɛna kɛ jumadenw mai kalo tile 24 san 2024 k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 10 wagatiw la ɲɛgɛkɔrɔkaw fɛ yen nɔ n'o bɛ sanakɔrɔba commune na hakilina jiginna nin baara ninnu ye fédération de Russie ale n'an ka jamana ka jɛɲɔgɔnya ye min bɛna kɛ centrale solaire belebele ye min ɲɔgɔn ka dɔgɔ an dafɛ jamanaw la min fanga bɛ taa jɔ fo mégawatt crête 200 la min baaraw bɛna kɛ société russe Nova Wind fɛ ka kɛɲɛ ni nin baara ninnu ye jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a ko nin baara ninnu na kɛ sababu ye yaasa Mali bɛ se ka ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kuranko ta fanfɛla la cogo min o de kama a ɲininen don sanakɔrɔba n'a mara commune bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ yaasa ka se ka gouvernement dɛmɛ a ka nin baara ninnu na min bɛna kɛ jumadenw mai kalo tile 24 san 2024 k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 10 wagatiw la